Oye kalo sanwa kira bange kalo Seydina Muhammadu bange kalo kalo sanwa oye ala kira bange kalo Seydina Muhammadu bange kalo ne wo kira bange kalo nurulai ariwani bange kalo ni kira bange kalo Yesufadili Muhammadu bange kalo ala kira bange kalo Yesumagana Muhammadu bange kalo ni kira bange kalo Yesulu izi Muhammadu bange kalo nabi nyuma bange kalo Fatima tababai bange kalo ni kira bange kalo woroki ababai bange kalo ala kira bange kalo Zainabu babai bange kalo Muhammadu bange kalo do Kasimu wolo fai bange kalo nabi nyuma bange kalo do kira laban kira bange kalo ni kira bange kalo nabi laba Muhammadu bange kalo akira bange kalo kira Muhammadu bange kalo kalo sanuma koye ala kira Muhammadu bangena nuruli ariwani bangena zubadili Muhammadu bangena zuluizi Muhammadu bangena surunali tiki ala kira Muhammadu bangena kaibara kala diara ala kira Muhammadu mina huneni kala jara ala kira Muhammadu mina badiru kala jara ala kira Muhammadu mina ni o kira sanuma bare bange kalo esanga ni sodia mo ni sodiara ko ala kira Muhammadu bangena fo alaka daire ni keye iga ni sodiara ko Seydili Bashari bangena ala kira bange kalo minye ala ere ala kira bange kalo fetide meleke bawe ni sodia ke ko suruna ni tigi kira bangena jilawe ala kira bange ni sodia ke jikono jilawe ala kira bange ni sodia ke kulula kono we ala kira bange ni sodia ke meleke bawe ala kira Muhammadu ni sodia ke ali warawe ala kira bange ni sodia ke munante ni sodia ko Seydili Bashari bange nasa Seydina Muhammadu nurulai Muhammadu nurudini Muhammadu habibalai Muhammadu ganiulai Muhammadu higimalai Muhammadu sawara dana ala kira mi sabula ni o kira sanuma bare bange yesa duguma ko dana ya rasulum kanu kama ni ona benyumane bange akani sodia shirifilu baba kira bangena haidara moge kira bangena Seydina Ali Jenyonge ala kira bangena Fatima Zahra baba bangena ni nabi nyumane bangene ambega ni sodia Ali Hasani moge kira bangena Ali Husaini moge ala kira Muhammadu bangena awa ni sodia ko ala kira Muhammadu bangena ode kadi ala ko sobe ode lamina na ka barkada ala kira ko anye kalo bi adiranye ko kira bange kalo Seydina Muhammadu bange kalo do kalo sanuma mba